Cɛmancɛ fanga ɲamaba Asimi Goita ani a nɔfɛ jama Kayikaw ye a kunbɛn mun ye stade Abdoulaye Makuru Sisoko o kɔnɔna la ni terrain kofɔlen kɔni n'ale sigiyɔrɔ kɔni ye sigiyɔrɔ 15 ye o fara fo ka jama tɔ to da la. Colonel Asimi Goita a nakunba tun ye mun de Kayi an ka a lamɛn o kan. Kayi sira Kayi Sandare o baara daminɛli ani Kayi lycée o biriki fɔlɔ dali ani chemin de fer baaraw daminɛli bɛɛ bɛ Kayi nafa dɔn a n'a jɔyɔrɔ dɔn Mali nafasɔrɔ sira la. Nin tɛ foyi ye Kayi kungo la, nin ye dɔɔni dɔrɔn de ye, an kan ka mun ɲɛnabɔ. Demba Dukure n'ale ye Sakarajɛ dugutigi ye, Sakarajɛ min n'ale bɛ Jafunu Tambagara o commune kɔnɔna la, ale kɔni yɛrɛ ka fɔ k'ale nisɔndiyalen don kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin sirako ma sabula olu yɛrɛ ka dugu ni Kayi cɛ o ka gɛlɛn kuma tɛ ka bɔ Kayi ka taa Bamako. Demba Dukure. Min diyara ne ye kosɛbɛ o ye sirako de hami b'an na parce que anw yɛrɛ ka ne bɛ bɔ commune min cercle min yɛrɛ kɔnɔ sira tɛ fɔlɔ bon yan ni capitale cɛ sira tɛ yen bon ni sira tɛ yɔrɔ o yɔrɔ balo tɛ yen kɛnɛya tɛ yen bon foyi de tɛ hali sinji ka ɲa aw ni hadamadenw ɲɔgɔn cɛ sirako de don bon ni sira tɛ yen nɔ sinjiw tɛ se ka ɲɔgɔn taama parce que sigiyɔrɔ ka ca bon ni e bɛ yɔrɔ ni yɔrɔ la ne bɛ nin yɔrɔ la ni sira t'a ni ɲɔgɔn cɛ tagayɔrɔ tɛ yen yɔrɔ de bɛ yen nɔ ni mɔgɔ banana yan n'i ka se dɔgɔtɔrɔso la a tigi bɛ sa bon muso kɔnɔma n'a sigira sisan nɔ n'a ka se dɔgɔtɔrɔso la a bɛ sa bon sirako de hami bɛ hadamaden na bi sirako ani kɛnɛya o de hami b'an na bi. Suleiman Yang n'ale kɔni ye Kayi maaba dɔ ye ni karamɔgɔ don ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don sabula sanuko kuma o fɔra cogo min na Mali sanu a bɛ se ka kɛ malidenw ta ye. Suleiman Yang. Parce que a nana n'a tuma na a tun bɛ kɛ gasi ye a nana a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛnna a bonyana ma parce que n'i y'a jateminɛ Kayikaw sɛgɛnnen don ko Mali bɛɛ sɛgɛnnen don mais sɛgɛnw bɛ ɲɔgɔn ye sira tun tɛ yan sira tiɲɛna a mɛnna minnu bɛ bin a kan transport minnu bɛ bɔ Dakar ka na u bɛ bin a kan ils ont des problèmes sira man ɲi o terrain fana jɔra a bɛ san 5 bɔ Kayikaw tɛ taa u ka fɛn bɛɛ ye terrain de surtout sira minnu bɛ terrain sira kan u ka diɲɛ latigɛ bɛɛ ye terrain de n'o jɔra de fɔlɔ o wulila de o kɛra a dama surprise an ma bon ka na lycée fana jɔ Kayi n'a fɔra Kayi Dololiba ni Kayi ni Kayiba kilomètre ka jan denmisɛnninw ka bɔ Kayi ka na fo lycée la Kayi pendant indépendance la lycée kelen a gɛlɛyara o fana diyara n ye o sanuko de kɛra belebeleba ye parce que sanu Kayi fɛn bɛɛ ye sanu de bon n'a fɔra sanu na k'an ta ye vraiment on est très content a diyara n ye a bonyana ma. Ni sanuko min fɔlen filɛ nin ye n'ale kɔni ye Suleiman Yang a nisɔndiya a baaraw o kɛra cogo di ani u bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ donni min na i n'a fɔ bi président Asimi Goita ale bɛ a da don o la. A tɛ taa fo k'a ko bɛɛ bayɛlɛma ni san pɛrɛnna bɛɛ b'i kunkolo de minɛ an amina ko ye maliyɛnw de tɔ o t'an ɲɛ sira la o de hukumu kɔnɔna na an jɛkulu bila sen kan u ka segin baara in kan parce que sariya de bɛ mun bɛ sanuko ɲɛnabɔ o sariya de bɛ yen maliyɛnw de y'a baara kɛ dɛ mɔgɔ ma baara kɛ maliyɛnw de y'a baara kɛ o sariya o tɛ maliyɛnw ka nafasɔrɔ sira a t'a bato n'a ye kɛɲɛba mɔgɔ bɛ mankan ci siraw tiɲɛnen don parce que minnu bɛ mini baara kɛ kɛɲɛba sira la ni kɛɲɛba ka nafa t'a la sira bɛ tiɲɛ o diyagoya ye mɔgɔ bɛ bana diyagoya donc gafe kura min dilanna gouvernement fɛ gafe kura dilanna gouvernement fɛ mun ye o bɛɛ bayɛlɛma sisan gafe kura min dilanna n'a baara banna n'a taara bila CNT la a tɔ tora olu b'u bolo nɔ bila la n dalen b'a la u b'u bolo nɔ bila la n'o bɔra maliyɛn ka sanu a bɛ k'a ta ye. Président ka nali senfɛ a ye i ka dɔn k'a fɔ baara kura wɛrɛw fɔ a bɛna mun kɛ Kayikaw ye mun ye u nisɔndiya kosɛbɛ. Mohamed Kulibali n'ale ye logo maire ye an k'ale lamɛn o kan. Président ko k'a bɛna université di Kayikaw ma président ko k'a bɛna an ka stade dilan sifilakaw ye président ye kuma caman fɔ kuma min n'a taara Kayikaw jimi sira fɛ an bɛ foli d'a ma an b'a fɔ a ye min fɔ ala k'a timiya ka se ka kɛ. Kayi jama kɛrɛnkɛrɛnnenya a musolakaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni olu bɔra olu bɛ Asimi kɔ sabula a bɛ sira min kan bi o y'olu ni dungɔ de Ndeye Abisatou Traoré. Terrain ko ni kɛnɛya ko ani ɲɛbɛden min jɔlen n'a ɲɔgɔn n'o ye Asimi ye k'a dɔn k'a fɔ cɛ jɔlen de don n'an tora a bolo an kɔ bɛ ɲa n'an sara n'an dɔrɔn an kaburu kɔnɔ an bɛ da an bɛ ala de deli a ye ko bɛɛ tɛ se ka sɔn mɔgɔ la koyi ko min bɛɛ ma sɔn an kun tɛ sala wasalam ko bɛɛ tɛ se ka sɔn ale fana a k'a dɔn ala ye sira fila de da sira tilen ni sira dunnen ale bɛ sira tilen de fɛ wa sira tilen mɔgɔ de bɛ se ka k'a fɛ sira dunnen mɔgɔ tɛ se ka k'a fɛ abada.
président n'a ka jama bɔlen stade Abdoulaye Makuru Sisoko la u y'u kunda i ka dɔn ka fɔ ni sira ninnu ka taa olu baaraw ka olu daminɛ ani ekɔliso min n'a kan ka jɔ ka ɲi ka to biriki fɔlɔw sigi ani baara tɔw bɛɛ lajɛlen nka ni baara yɛrɛ a bɛɛ kuncɛla ni sanba ye Kayi. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kayi.